Salamu alaikum malen chani muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba aw bɛɛ lajɛlen ɲankuma aw ni sɔgɔma aw ni wula aw ni su aw ni tile fana a bɛ dépend a bɛ ka video lajɛ waati min na ni a bɛ ka a lajɛ k'a to sigida min na aw denkɛ ni aw balimakɛ don Dirisa Mementa bi su in na ka bɛn araba ma fɛn min ye octobre kalo tile 11 san 2023 kunnafoniya teliman don et puis analyse teliman fana don ɲɛfɔli teliman don ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma a tɛ dɔwɛrɛ kan a bɛ kunu an bɛ balila k'a ye faransi ka kunnafoni di siraw kan ani mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɛ yen nɔ ni faransi ta wele ka d'olu ye balila ka kunnafoniya cari ko fɛn min ye Air France ye ko a bɛ n'a ka taa ni ka segin daminɛ Mali la ko ani Portugal ko compagnie dɔ bɛ yen nɔ ko u n'u bɛnna donc ko o bɛ nalen an balila k'o ye an ko jamana min yɔrɔ min na sisan dalateliya ma ɲi an ka ko ɲɛɲini an ka sigi fɔlɔ an ka lajɛ ni min bɔra la an n'o ɲɛfɔ mɔgɔ ye bi fɛn min ye ministre min ɲɛsinnen don transport ma olu kɔni ye communiqué kɛ an bɛ fɛ teliya la dɔrɔn ka analyse fitinin kɛ a ko kan maliyɛnw d'abord a b'a dɔn an ye min sɔrɔ kunnafoniw la aw caman b'a kalama cogo min na video y'a partagé utu kalo tile 7 ni ma fili Air France wulila dɔrɔn a yɛrɛ ma ten k'a sɔrɔ a ma sara an na a ma sara Mali la a ma sara Burkina la a ma sara Niger la a ma bonya a ma ɲinɛ an fɛ ko fɛn min ye coup d'état ye k'o kɛra Niger donc k'olu ka vol k'o b'a suspend Mali Burkina Niger ka kɔn ɲɛ événement minnu kɛra minnu nafa ka bon kosɛbɛ ni an kan ka ɲɔgɔn hakili lajigi o la ani ni o de la a bɛna faamu k'a fɔ ko ani minnu bɛ ɲɔgɔn na o bɛ stratégie min kɔnɔna la Niger fanga yɛlɛma kɛlen Faransi ko k'a tɛ bɛn ko CEDEAO ka wuli CEDEAO wulila ka kunnafoni kɛ ko Bazoum ka sigi a nɔ la walima olu bɛ marifa ta u bɛ taa ci ka cani wuli ka Bazoum sigi jagoya la Mali Burkina olu ye communiqué kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni di kɛ k'u ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la ko mɔgɔ mɔgɔ ni sera Niger ma a bɛna fɔ i sera Mali ma i sera Burkina ma o tɛmɛlen kɔfɛ Mali Burkina Niger y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɛlen ko k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ye démarche daminɛ démarche minnu bɛ a to Mali Burkina Niger olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan G5 min ni a soma yɛlɛmana o hakilila min tun bɛ yen k'o hakilila la kurakuraya an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma gɛlɛya min b'a kan an bɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ o tani ka segin de wolola charte la n'a bɛ fɔ o ma ko la charte de l'Iptako Gourmand ou bien ni aw b'a faamu cogo min na k'a fɔ ko alliance des états du Sahel o kɛra Mali Burkina ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛra sababu ye Mali ni Burkina ni Niger u ye fanga sɔrɔ a b'a jateminɛ depuis ni jamana saba y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ ka se sɔrɔ terroriste kan Maliyɛnw misaliya surumani ye min ye aw ka jateminɛ dɔrɔn Mali armée donnen filɛ nin ANEFIS n'a sɔrɔ Bazoum de tun bɛ fanga la bi an kunna ko dɔ ye ko min fɔ an tun bɛɛ b'an yɛrɛ ɲininka ko tuma an ni jɔn de bɛ kɛlɛ la parce que sɔrɔsi minnu tun bɛna bɔ Niger ka taga tɔgɔ minnu tun bɛna bɔ Niger ka taa an bɛɛ lajɛlen tun b'a ye mais ala ko dɔ tiɲɛni t'a la o tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɛra sababu ye an ye fanga sɔrɔ finitigilakaw ye fanga sɔrɔ wa jamana yɛrɛ fanga sɔrɔ juguw kan terrorisiw kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen an ka diplomatie farala ɲɔgɔn kan aw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ ko Nations Unies tribune kan bin kɛlen Niger ka ko ti kuma Niger y'a ka kuma don Mali ministre des affaires étrangères ani Burkina ta da Ablaye Diop ani Basolma Bazié olu taara ka taga Niger tɔgɔla kuma fɔ alliance fonctionnelle o alliance kelen kɛra sababu ye ni marifatigiw y'u kun bɔ Niger k'u bɛna Mali la Niger bɛ kilancɛ faga ni kilancɛ donna Mali la Mali b'o faga n'u y'u kun bɔ Burkina k'u bɛna Mali la Burkina bɛ kilancɛ faga ni kilancɛ dɔ donna Mali la Mali b'o faga n'u ko k'u yɛrɛ b'u kun bɔ ko ka don Niger ou bien Burkina ka bɔ Mali la Mali bɛ kilancɛ faga ni jamana fila bɛ kilancɛ faga tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛra sababu ye ka fanga don fana la u ye Niger datugu ka asphyxier ka sanction bin a kan ko balo tɛ don fura tɛ don ji tɛ don courant tɛ don Mali ni Burkina jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma balo ji fura o bɛ se ka don Niger cogo min na o camion bɛ taa ni ka segin la Mali Burkina ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛra sababu ye
o dépôt yɔrɔ la aw bɛɛ kan ka dɔn tubabu minnu nana coloniser minnu nana Samori ni Babemba bila ɲɔgɔn na minnu nana an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na minnu ye Houphouët ni Modibo bila ɲɔgɔn na minnu ye Senghor ni Modibo bila ɲɔgɔn na aw yɛrɛ la kan ka dɔn k'olu tunu sigi ka Assimi ni Tchani tɛgɛ ɲɔgɔn bolo ka Assimi ni Ibe tɛgɛ ɲɔgɔn bolo k'u ma ko dɔ kɛ u ye Senghor ni Modibo fara cogo min na dépôt yɔrɔ la aw kan ka dɔn k'u bɛna don o jeu u bɛna bi o jeu kɔnɔ walasa ka nin jamana saba fara ka bɔ ɲɔgɔn na u b'o jamana saba fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni jumɛn o ye ka waleya dɔ ta waleya min bɛ sigana don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que o de kɛ Senghor ni Modibo la o kuma dépôt yɔrɔ la aw bɛɛ kan ka faamu k'a fɔ ko vidéo y'a partage de min na analyse min kan c'est très important donc u ye mun kɛ u bɛ se ka Mali Burkina Niger fara ka bɔ ɲɔgɔn na cogo min na dépôt yɔrɔ la moi je savais que u bɛna don ni jeu ninnu kɔnɔna la nin développement bɛɛ kun ye pour que a ka faamu Air France ni France bɛ jeu min kɔnɔ donc imaginez u ka a fɔ ɲɔgɔn fɛ Air France k'a fɔ dakuruɲa kelen ko ale ka Mali Burkina Niger o taa ni ka segin a y'o ɲɔngiri France ministre France président ka yamaruya kɔnɔna la olu ka jɛ k'a fɔ ko Mali Burkina Niger o kalanden minnu bɛ yen k'olu tɛna visa sɔrɔ ka taa kalan kɛ France o tɛmɛlen kɔfɛ ko hali seko ni dɔnko sira kan Mali Burkina Niger ko an ka artistes kana wele olu fɛ minɛ a bɛɛ ye o jeu kelen wala Mali Burkina Niger o dɔ artistes o dɔ étudiants n bɛ se ka pression kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kan wala jamana kelen k'i fosi ni jamana kelen y'i fosi fɔɲɔgɔnkɔya donna jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ a jamana kelen artistes k'u fosi fɔɲɔgɔnkɔya bɛ don jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ o b'a di dɔ ma o t'a di dɔ ma ou bien a jamana kelen ɲɛmɔgɔ ka taga essayer ka bɔ duguma sira kan k'u bɛ taa négociation kɛ u ka étudiants ye ou bien k'u bɛ taa négociation kɛ u ka artistes ye ou bien k'u bɛ taa négociation kɛ u ka voyageurs ye u b'o ta ɲɛnabɔ u b'i fosi o la jamana saba bɛ bila ɲɔgɔn na toujours u stratégie min kɔnɔna la diviser pour mieux régner Machiavel ka système don ala barika la bourse fɛn min an ka étudiants bali ka taga o fɛ yen o ma jamana saba yɔgɔyɔgɔ fɛn min artistes ta ye o ma jamana yɔgɔyɔgɔ f'u yɛrɛ obligera ka segin u kɔ k'a fɔ k'u bɛ ɲɛfɔ cogo wɛrɛ ɲini o la Air France ta o ma jamana saba si yɔgɔyɔgɔ o kuma stratégie bɛ to sen na don coup d'état taara ka Burkina sɛgɛrɛ jamana fila farala Burkina kan ka Burkina dɛmɛ ka Burkina bɔ coup d'état kɔnɔna la o fana ma marché donc stratégie bɛ continuer hali san walasa jamana saba bɛ se ka bila ɲɔgɔn na cogo min na o de la kunu ne kelen k'a ye dɔrɔn ko Air France bɛna ka vol reprend Mali la ko ni Mali ɲɛmɔgɔ bɛn'a la ensuite ko Burkina ta kuma bɛna kɛ ko mais ko Niger ta sonsorolen bɛ to ne ko nin ye kuma de ye nin ye kunnafoni ye kunnafoni min ni laɲini wɛrɛ bi Air France ni France bolo a kɔfɛ aw ka jateminɛ Mali Burkina Niger tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Air France k'u saba suspend o Air France kelen ka n'a daminɛ Mali la le 13 ka Niger to yen o Air France kelen ka n'a daminɛ Mali la le 13 ka Burkina ta to yen jamanadenw b'o faamu cogo di peuple b'o faamu cogo di hali jamana yɛrɛ autorités b'o faamu cogo di n'o kɛra o ti wo donnen yan o giringirinna ka bɔ k'a sɔrɔ Mali ma communiqué ka fɔlɔ Burkina ma communiqué ka fɔlɔ Niger ma communiqué ka fɔlɔ o giringirinna ka bɔ o ye kunun bɛɛ kɛ u ka kunnafoni disoba bɛɛ bɔra n'a ye et puis f'u b'a fɔ k'a ja Air France bɛna nalen u bɛna tɛmɛ yen fɛ k'a sɔrɔ olu de y'a ɲɔngiri u yɛrɛ ma u to kalo tile 7 ni ma fili o y'a sɔrɔ dɔgɔkun kɔnɔna la n ye kunnafoni min sɔrɔ ko Air France bɛ taa ni ka segin min kɛ Mali la a bɛ se fo siɲɛ 7 ɲɔgɔn ma donc o girinna ka ni kunnafoni cari ta mɔgɔ ye wele ka ɲininka ni ko n ko an k'an jɔ fɔlɔ ne b'an ka ɲɛmɔgɔ ninnu dɔn ne b'a dɔn u tɛ bi piège kɔnɔ du moins les plus hautes autorités ne b'a dɔn u tɛ bi piège kɔnɔ wa ne b'a dɔn Faransi tɛ se ka jan daw ɲɛ k'u bɛ bi jan min kɔnɔ ne ko an k'an jɔ dɔɔni fɔlɔ an ka ko in lajɛ parce que ko in a ma ban fɔlɔ a tɔ bɛna ɲɛfɔ a la a tɛmɛ o depuis kunu sa Faransi ka ciden minnu bɛ yen minnu bɛ Faransi ka kunnafoni di olu commencera k'u moquer daminɛ
on m'a fouillé Mali kun pressé le Mali autorité kun pressé le ou tu Burkina ou tu Nigeria oh bien balbina femme ministre mi yera taninga segi ko bebolo transport ko bebolo I kata ni wotoro a moto a mobile a avion a bateau a kurun o bebe mo min ka yamara konnala do ministre des transports ale kuna fon dike bi ka malem bela jele hakili sigi Burkina ani Niger ka be hakili sigi ako togodi ko Air France ka Mali lana ko alisa anyongirelendo alisa yamorati Air France bulu kana Mali kuma te ka bi tame compagnie yora fe hakili la jigina ko Air France de kelen sigilen to ka hakili lata ka décision ta katena Mali ble ka sura ma sara olula o kunno kotinye o wuli ka boyi o te wuli ni wuli to gola de ay ka teketa anga communiquer yera la nyini de communiquer ko to godi Ministère des Transports et des Infrastructures. Le ministre des Transports et des Infrastructures informe l'opinion publique nationale et internationale que l'autorité aéroportière nationale du Mali examine présentement la demande de reprise des vols formulés par la compagnie aérienne Air France. Ministre ka yamara konnala ko bi Malien on est bien vela jele la donia ka fo ko Air France mi ka commentaire de ka falan Air France mi ni jama Air France mi ni yere dusubo Air France mi ando Air France mi sigile to ka tena malable be ka do ko o Air France kelen nimisara o Air France kelen ne flene kana yamara nyini kana delili la Mali nyemoko yoro ku kato ale kana malla kana mogo bla kana mogo ta malla o ko Air France bi o deli mina abo yamara nyini mina ko bi ka sege folo jabi ma dide o ko bi ka sege folo sege li maba ko to di par conséquent les vols d'Air France demeurent suspendus pendant cette procédure d'examen du dossier. Ola sa ko feme Air France ka taninga sege malla ko alisa sonsoro le beto wiye deli min kede amika hakili jagabo folo ko anga hakili jagabo wati konnala Air France ka taninga sege Mali la sonsoro lendo alisa mawuli de kana sia o tiseka sia fane. Le ministre rappelle que les vols ont été unilatéralement suspendus par la compagnie sans informer au préalable de manière convenable les autorités et les clients. Le ministre Kokabe Hagiladji, Air France domina, Abaka Taninga Segen Sozro, Amasara Ana Sera Jalenfe, Ko Fanako Ali, Mo Munu Taninga Segi Kakwa client, Amasara Ali client Fanala Sozro Ayama Kaso Amasara Mosila. Le ministre des Transports et des Infrastructures réitère son engagement à défendre la souveraineté du Mali. Ministre Ko Abibela Hakiladji Kafako Femi Malika Yerama Horin Malika Sagotia O Tobotoli O Kolosili Alebo Kefoko Sadana Ante Dogable de Ambe Bunyadi Ante Doyade Ambe bunya anga yerama horan bi bunya anga sagotige o fana be bunya anyi jamana di. Conformément aux trois principes édictés par son excellence le colonel Assimi Goïta koka kenyani taboloba sabami ni président libérateur Assimi Goïta yota ko Mali kanka o taboloba sababato o taboloba sababa olu ye jume anga yerema horan boyani Maliens yere jamana dew Mali jamana ni ay tasra minta na ye hakilla mununta o hakilla ka bunya wa fana surtout
ni Mali ko k'a ni mɔgɔ min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ ka jɛ ni o ye ani ko ko n'a bɛ kɛ jamanadenw ka hɛrɛ ka lajɛ a kɔnɔna la. Ni ministre ka communiqué ka ɲɛsin air tubabu ma o kuma maliyɛnw air tubabu suspendé do a ma bɔ a nɔ la o tɛ na o tɛ taa maliyɛnw air tubabu mɔgɔ tɛna na min fɔ aw ye o ye jumɛn ye air tubabu bɛ deli de la air tubabu y'a yɛrɛ disi gosi air tubabu y'i funufunu air tubabu y'i jama o funufunu n'o jama ni kɔfɛ air tubabu kun bɛ fɛ sisan k'i profiter ka sigana don jamana in saba ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛlen kɔfɛ air sababu bɛ deli la halisa wa sɔn ma kɛ n bɛ video laban ni min o ye jumɛn o ye n'i y'a dan ne ma n b'a dɔn déjà an ka autorité ye mesure bɛɛ ta mais n'i y'a dan ne ma ni air tubabu nana air tubabu tɛ deli la soit air tubabu bɛ sɔn ni jamana saba a bɛ n'a bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ ou bien a tɛ n'a kelen na Mali Burkina Niger a y'a saba suspend ɲɔgɔn fɛ cogo comment dire la desert suspend ɲɔgɔn fɛ cogo min na a b'a bɛɛ wuli ɲɔgɔn fɛ ou bien a ka to a ka so o ye kelen filanan ye jumɛn a bɛ se ka kɛ Mali labɛn cogo Burkina labɛn cogo Niger labɛn cogo ni ko air tubabu ka na a bɛɛ la ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ o tɛ se ka kɛ nka min bɛ se ka kɛ o ye jumɛn a ka communiqué de kɛ k'a fɔ ko a y'a bɛɛ lawuli ɲɔgɔn fɛ o la n'a ye communiqué kɛ k'a y'a bɛɛ lawuli ɲɔgɔn fɛ o la ni don min y'a diya a bɛ taa yɔrɔ min na a bɛ taa yen n'o tɛ air tubabu kana se yan bilen n'a y'a kɛ o de kan ka o jaabi de kan ka di air tubabu ma soit i bɛ communiqué kɛ Mali Burkina Niger ko a suspension i y'a bɛɛ wuli wa i bɛna a saba bɛɛ fana deli ɲɔgɔn fɛ anw saba bɛ jɛ ka sɔn walima anw saba bɛ jɛ ka ban nka taa don kelen kan k'i b'o deli an b'a f'i ye ko air tubabu ma to i ka so an mago t'i la o ye n'a hakilila ye air tubabu ka ko la an b'a fɔ video a ka partage an hakili a y'a faamu kosɛbɛ voilà o ne ko ten no soit air tubabu bɛ na ka jamana saba deli ɲɔgɔn fɛ wa jamana saba bɛ sɔn ɲɔgɔn fɛ walima jamana saba bɛ ban ɲɔgɔn fɛ ni air tubabu bɛ sɔn o ma a ka na ni air tubabu tɛ sɔn o ma a ka to yen n'a fɔ k'i bɛ profiter nin fɛ air tubabu k'i bɛna na sigana don aw ni ɲɔgɔn cɛ i y'a jɛ i tɛ se Cherif Tiyami Hayidara tension diabète furudimi impuissance bana wɛrɛ mana kɛ aw la a ka téléphone numéro ye 70 10 08 04 08. Assalamu alaikum.